CNT la anw bɛ yen o kama de. Ayiwa Fɔnba i jɔ dɔgɔtɔrɔ an na nin ta parce que ni Nuru i Kulubali ayiwa Fɔnba bɛ yan aw ka problème ni bɛ se ka dɔ fɔ a la a k'a lamɛn. Ayiwa n'i bɛ se k'i ka ɲininkali kɛ Fɔnba la i bɛ direct la. An ba i ni su. Tɔɔrɔ si t'u la. Partant volontaire ka situation ne tilar'o la o mɛnna o dossier bɛɛ b'an bolo a bɛ n sɔrɔ CNT la n b'a dossier kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ di aw ma wa ko banna wari min kan ka da aw ma ministère des finances a ka yamaruya di ka ban forfait min kan ka d'aw ma ni Ala sɔnna ma a tɛ mɛn o wari bɛ d'aw ma o dossier kɔni n b'o maîtriser ka tɛmɛ dossier bɛɛ kan parce que ne yɛrɛ de ye ministre interpellé o la. n bɛna min f'i ɲɛna a ka wari min kan ka di aw ma a wari kɛra ministre de la fonction publique n yɛrɛ bɔra ala a fɛ bi a kuma na ministre des finances a ka fɛn di ni wari bilara wagande kɔnɔ dɔrɔn a bɛ d'aw ma bɛn kɛra ko bɛɛ la ka ban o ko kɔni o bɛ nalen mais bɛn kɛra a la papiyew kɛra don n'a nata ministre de la fonction publique b'aw wele k'a fɔ a ɲɛna ko bon sisan an bɛnna nin kan avalu sɔrɔla an bɛna wari di aw ma. A ko ɲinɛ kelen ma kɛ maa si kɔ transition ko in na. Awɔ. Merci. Ni ma da la i bɛ n sɔrɔ CNT la n b'a papier bɔ k'a yiri la i yɛrɛ b'a kalan i b'a dɔn ministre ye jaabi min bɔ n b'a yiri la ne ta ye kɛnɛkan ko ye. A banna. Merci Nuru. Ayiwa nin tun ye Nuru Kulubali mankan ye ale bɛ Kayi. C'est-à-dire dɔgɔtɔrɔso min ye Fɔnba ninnu mɛnna dɛ depuis 2017 ou 2015 de. Kasim ninnu bɛ munumunu salo la. n bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna i ka plateau kan. Session tɛmɛnen na an mɔgɔ damadɔ bɛ CNT kɔnɔ an ye ministre 18 de interpellé par question écrite a bɛɛ y'a jaabi a bɛɛ jaabi b'an bolo. Ministre 18 ministre 18 a question bɛnna question 300 ani question 58 de ma. A bɛɛ jaabi b'an bolo n'an y'a kumaw daminɛ n'a y'i diya i b'a fɛngɛ sigi an na o na an bɛ ministre so kelen ta ɲininkali min kɛra jaabi min bɔra la hali minnu hakili t'a la k'olu ka problème traité an y'an da don a bɛɛ la même minnu kan ka régulariser fonction publique la an b'a dossier kan o n'an ka commission baara tɛ ɲɔgɔn sira la dɛ o ye wasadenya baara de gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan hali ɲamakɔrɔ zone aéroportuaire problème an seginna k'a question poser an b'a ko kan. Ayiwa. An ka babu ta ko filanan bɛ taa min na o ni dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ sabula sanji nalen an y'a ye k'a fɔ banaw choléra min ye dysenterie ni fɛnw ye u bɛ k'u kun bɔ ka kɛ ni ji woyolenba in ye ji yɛrɛ i yɛrɛ y'a fɔ ne ɲɛna k'a ni nɔgɔ de bɛ na ɲɔgɔn fɛ fɛɛrɛw tigɛlen don ka se ka o kunbɛn nin ko in kɔnɔna na wa kuma tɛ jamanakuntigi ye wuli ka jɔ kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ko ka miliyari 4 labɔ yaasa maa o maa bɛ degun sɔrɔ nin ko ninnu na u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. Kasim fɛrɛ bɛɛ tigɛra depuis ji ye tiɲɛni daminɛ ka daminɛ depuis bilata la fo ka na se a ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛngɛ conseil spécial dɔ yɛrɛ de sigira nin ko kama wa olu kɛrɛfɛ fɛnɛ CNT fɛnɛ bɛ k'a ka baara fɛnɛ kɛ nin kɛrɛfɛ o de kama Maliki Jawo ko an ka taa inondation min kɛra a kɔlɔlɔntan tɛ Kasim n bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔ ɲɛna inondation dɔrɔn tɛ. A kɛnɛya ko kɔlɔlɔ ka bon n'a ye so minnu tiɲɛ ye n bɛ misali damadɔ d'i ma ni ji warala tan ji bɛ se ka taa don hali kaburu la mais tiɲɛ a bɛ don kaburu la nɔgɔw ni fɛn minnu bɛ a b'o cɛ ka taa dingɛw kɔnɔ a b'o cɛ ka taa mɔgɔw ka so kɔnɔ a b'o cɛ ka taa foro la o dɔw bɛ taa se salatiw ma o dɔw bɛ taa se lemuru ma o dɔw bɛ taa se tomatiw ma o ye banakisɛ de mais tiɲɛ dɔw fɛnɛ nɔgɔ dɔw bɛ yen nɔgɔ dɔw dogolen bɛ yɔrɔ dɔ la a b'o fɛnɛ lawuli kɔnɔboli bana bɛ se ka sɔrɔ o la sumaya bana kɔni tɛ o ni nɔgɔ ninnu dayɔrɔ sosow bɛ fanw de da wa soso qualité wɛrɛw bɛ bɔ a la i b'a sɔrɔ i t'olu dɔn parce que olu b'u adapté ka bɛn ni o ye o fɛnɛ kɛrɛfɛ hali sɔgɔsɔgɔbana kuraw bɛ bɔ allergie kuraw bɛ bɔ inondation yɛrɛ problème ye a conséquence sanitaire de a conséquence sanitaire ka jugu n'a bɛɛ ye o de kama an taara ka taa dɔgɔtɔrɔsow lajɛ ala tɛ mɛn pali bɛ na a ka a niveau élevé b'a la o kɔnɔna na kɔnɔboli banaw bɛ na bana wɛrɛ bɛ na o de y'a to an ye dɔgɔtɔrɔso jateminɛ est ce que an pɛrɛnlen don wa maintenant est ce que a analyse fɛnɛ la an labɛnnen don wa
o de la disposition taara anw yɛrɛ ka président ba Maliki Diaw a timɛ tile fila in na i bɛna a fɛnɛ mankan mɛn jateminɛw kɛra gɛlɛyaw sera minnu ma baara minnu bɛ se ka kɛ k'a kunbɛn ani gouvernement bɛ ka baara minnu kɛ an yɛrɛ bɛ o jukɔrɔma tinti cogo min jamanadenw bɛ lafiya cogo min o baara de bɛ sen na nin wagati in na donc k'a f'i ɲɛna tiɲɛni mun kɛra mɔgɔw ko hakili to a la parce que hali k'a fɔ i bɛ yɛlɛma ka bɔ i ka so Kasim e bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ de la o yɔrɔ wɛrɛ fɛnɛ la i bɛ taa bana wɛrɛ de bila yen mɔgɔw bɛ taa bila ɲɔgɔn kan minnu tɛ kelen o fɛnɛ bɛ na n'u ka banaw ye c'est pour cela hali épidémie a bɛɛ kan ka jateminɛ nin kɔnɔ o de y'a to ministère de la santé furaw taara sangew taara mais min y'a Mali la mun ka di ne ye nin bɛɛ la inondation kɛra yɔrɔ o yɔrɔ Kasim fɛɛrɛ kɛra k'a bɛɛ enregistrer carte dɔ kan an b'a f'u ma n ko carte sinistrée o carte sinistrée n'a dir'i ma Kasim ni fɛn dɔ dir'i ma dɔrɔn carte ni dɔ dir'i ma a bɛ kɛ vert ye i kan ka hakɛ min sɔrɔ n'o dir'i ma a bɛ kɛ vert ye n'i ye camancɛ sɔrɔ a bɛ kɛ jaune ye ni foyi man di ma a bɛ kɛ rouge ye wa a bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ k'an tɛ ka nin si dɔn dɔw yɛrɛ bɔra ko waati la ko gouvernement mago t'an na anw déplacera an y'u ka carte minɛ ka taa vérifier an y'a sɔrɔ dɔ dir'u ma u yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ donc ko fɛnɛ bɛ sen na nin bɛɛ fɛnɛ bɛ développement social ka okumu kɔnɔ yɔrɔw la maintenant gɛlɛya mun bɛ nin fɛnw na dɔrɔn zone dɔw bɛ yen zone d'insécurité dɔw bɛ yen se ma se ka k'olu ma k'olu dɔw enregistrer i n'a fɔ Masina Interfleuve ani Segu Farakɔ fanfɛla ninnu na insécurité bɛ yen donc olu ka fɛn caman ma se ka jateminɛ parce que n'an bɛ jamana ko kɛ Kasim n'an ma kumaw fɔ u fɔcogo la ni mɔgɔ ma tiɲɛ fɔ faama ɲɛna o de bɛ faama bila fili la ka taa fɔ faama ɲɛna faama a bɛɛ ka ɲi ka sɔrɔ a ma ɲi c'est pas bon f'i ka tiɲɛ fɔ faama ye wagati min na min ka gɛlɛn an bɛ min kɔnɔ mais ne ko i bɔra ka min fɔ sisan mɔgɔ minnu bɛ yen ni sanji ye tiɲɛni don olu kun n'u kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila olu ka kɛnɛya ko bɛ cogo di nin waati in na non an ye fɛn fɛn recensé fura dira caman ma mais fura bɛna di dɔw fɛnɛ ma minnu m'a sɔrɔ parce que Kasim baara tɛ ka kɛ dɔrɔn ko yɔrɔ donna aw kan i n'a fɔ sapeur pompier o tɛ quoi jateminɛ de bɛ kɛ i bɛ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ préfet bɛ yen ou bien sous préfet bɛ yen ou bien maire bɛ yen olu bɛ bila ka baara kunfɔlɔ kɛ k'a dɔn gɛlɛya sera jɔnni ni jɔnni ma n'o fɛnɛ papiers nana o bɛ taa di ministère de l'administration territoriale ministère de la santé ou bien ministère min bɛ concerné n'olu fɛnɛ y'o lajɛ u fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn ye kɛ k'a fɔ bon ninnu bɛ an bɛna mun de kɛ ninnu ye baara bɛ sɔrɔ ka k'o kan mais o de y'a to an ye kangari da ba ɲumankɛ fɛn fɛn bɛ yen an ko u kana taa foyi kɛ n'an ma yamaruya d'u ma ka taa dɔrɔn ko nana ba ɲumankɛ la i bɛ taa fɛn min d'u ma an t'o dɔn o tɛ kɛ bilen ni gouvernement bɛ taa n'i bɛ fɛ k'i ka ɲuman kɛ a bɛ taa di gouvernement ka mɔgɔ min ma i bɛ t'i ka fɛn d'o ma o de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ n ye Musa ye k'o fɔ su in na télé la mɛnɛ voilà ko foyi tɛ tɛmɛ tuguni foyi tɛ tɛmɛ ka se ko ne ye ba ɲumankɛ ka wuli ka t'i yɛrɛ ma an ye kangari da dɔ in na ko n'a ma dabila an b'a gɛn ka bɔ yan nɔ aw a seginna rapidement parce que Mali tɛ ba tɛmɛ sira bilen ko i n'a fɔ président y'a fɔ cogo min ka n'a ten dɔrɔn ko n bɛ ba ɲumankɛ la a ti ɲa i y'a faamuya donc an b'o o de hukumu kɔnɔ ministre so camancɛ fanga ministre so damadɔ sigira u bɛ ka baara ko ka chaque vendredi u kan ka ɲɔgɔn ye kɛ hali sini n'i ma fili sini fɛnɛ ɲɔgɔn ye b'u bolo donc jamanadenw ka bila u kunkolo la ko jamana in a talen de don an bolo an dɛsɛ ko bɛ yen mais an tɛ ka ɲinɛ foyi kɔ parce que a bɛɛ tɛ se ka kɛ yɔrɔnin kelen mais a bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni. ayiwa fɔ ma halisa dɔɔni ma an ka taa na an bɛna sisan jamana yɛrɛ kɔnɔna na Tenza Waten kaba a ko kɛra kuma caman fɔra an ye fɛn caman mɛn nin wagati laban in na an b'a dɔn kɔni k'a fɔ armée bɛ labɛn ba la min dogolen tɛ mɔgɔ si la bi n'o y'a sɔrɔ ni tubabukalo salen tile 19 maa caman dusu kasira n'o ye bingali min taara k'an ka sɔrɔdasiw n'an dɛmɛbagaw kan ka caman bɔnɛ u ni na ka minɛnw caman tiɲɛ a dusukasi bonyana kosɛbɛ bi i bɛ se ka mun fɔ maliyɛnw ye Tenza Waten ko la mun b'a duguma yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la parce que hali Ukraine ka bɔli ka kuma ye mɔgɔw ma a faamu hali bi. Kasim i ka nin kuma diyara n ye bi n bɛ o de y'a kɛ ne bɛ to k'a fɔ n k'an bɛ guerre mondiale la mais kuma in tɛ se ka faamuya mais f'an ka an da don a la n bɛ fɛ maliyɛnw k'a faamuya ko ATT ka fanga a tiɲɛna parce que a y'i magɛrɛ Libi la
wa tenza waten ko be sena depuis 2006 ouais on yɛrɛ ka conseil président du conseil de CNT Maliki Diaw Maliki Diaw siɲɛ 3 de kɛ tenza waten ouais akara chef de poste yɛrɛ akara chef de poste ye a fɛnɛ dara ka da jije kan tenza waten Kasim tenza waten ye Algérie ka janfan de wa tenza waten Mali kun bɛ fara k'a daminɛ tenza waten de la Kasim mɔgɔ minnu tora la i b'a dɔn Ina Farak n'an kuma Ina Farak minɛ min kɛra 2012 u kun bɛna café min ali Mopti jama kun bɔlen no minɛ Kasim ne fɛ maliyɛnw ka mun faamuya tenza waten mun filɛ i hakili bɛ ban an ka la tenza waten Mali ani Algérie ça ne vaut même pas 2 kilomètres i bɛ sen bɔ yan dɔrɔn i bɛ don yen tenza waten Kasim pétrole caman de bɛ Algériens ka pétrole ji da ka gɛlɛn ni pétrole ye Algérie k'a sababuya kɛ tenza waten ye ji pétrole da ka nɔgɔ Mauritanie k'a sababuya kɛ tenza waten ye tenza waten y'u ka ravitaillement yɔrɔ de tenza waten sanubɔ yɔrɔ de don Soudanais Éthiopiens ani drogue trafic de drogue trafic d'armes a bɛɛ kun bɛ kɛ tenza waten i b'a kalama Karafi m'a fɔ an ma Karafi ka consulat dayɛlɛ o san na Kidal a kɛra a ma kɛ a dayɛlɛ sɔgɔmada fɛ wulada fɛ a ma datugu u y'a ci bon maliyɛnw k'a dɔn ko depuis kuma jan ninnu bɛ fɛ ka bi ko tɛ quoi tenza waten ni Mali ka dernier recours de donc an tilalen Ina Farak donc Kidal kɛlɛ bɛ ka kɛ kuma min na objectif kun ye tenza waten de ye objectif ye tenza waten de ye o e ma Kidal minɛli nɔgɔyara an bolo o t'u ka problème ye o non non u ye tout mais Kidal kɛmɛtɔ u bolila ka don Algérie Faransi ka service de renseignement de négociation kɛ Algérie fɛ k'a ka to k'u ka tɛmɛ Kasim o wagati kelen na octobre 2023 Faransi ka service de renseignement ani Algérie olu de kun bɛ ka rebelle ninnu former GAT ye dugu dɔ ye dugu min bɛ Niger Algérie ani Mali ani Mali frontière ani Mali tɛ Niger Algérie ani Libye GAT bɛ yen nɔ de maintenant u y'u former plus de 2000 olu de kun bɛ ka former k'u entraîner ka tenza waten kɛlɛ daminɛ maintenant ka Faransi ka mercenaires fara o kan ka Ukraine ka mercenaires fara o kan parce que mɔgɔw tɛ mun kalama Ukrainiens bɛ anw ka avion taasira dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan maintenant Russie kun bɛ ka kɛlɛ de tenza waten c'était la démonstration de force na comme aw taara Russie ta an bɛna a lajɛ n'aw bɛ se mun na donc le Mali a lutté contre l'OTAN tuma min na an bɔra Ina Farak il y avait plus de 7000 combattants au bora Mauritanie kana plus de 3000 au bora GAT kana ani minnu bora Algérie kana parce que tenza waten minɛli a bɛ Algérie ko ban de pewu parce que Algérie u b'a fɔ yɔrɔ b'a ko Algérie ko puissance b'u la u ka généraux bɛɛ bɛ drogue ko affaire de la Algérie yɛrɛ bɛ balo terrorisme de la donc c'est pour cela maliyɛn bɛɛ k'a bila u kunkolo la ko c'est à partir de tenza waten u tun bɛ fɛ ka Mali tila sisan an kɛlen k'an bolo don o kɔrɔ an bɛ wo de dala sisan Kasim mɔgɔ tɛ mun faamuya u hakili bɛ mɔgɔ la an bɛ u dala de wo kɔnɔ k'u tɛ bɔ o deli de bɛ sen na armée taara de ka t'i waga u dala u tɛ bɔ u bɛ sa yen armée fana tɛ bɔ yen ni dumuni dɛsɛra u la u bɛ fɛrɛ ka sa yen bon comme Algérie b'a dɔn k'ale ka terroriste ba bɛɛ bɔ o wo kɔnɔ o de kama Algérie ko ka territoire interdit anw na pour que k'olu bila k'o baara kɛ mais olu b'a dɔn hali n'a fɔra k'u k'a kɛ o tɛ se ka kɛ o mais mun b'o bila o la i b'a ye ninnu filɛ nin ye kuma n'u ye aile politique dɔ sigi o b'a sɔrɔ o terrorisme bɛ dugu ma ka baara kɛ wa Kasim bɛ min fiyɛ na ni kɛlɛ in bɛ taa laban Algérie farali ma Algérie bɛ tila fila ye a bɛ tila fila ye ne de y'a fiyɛ na funu ye Mali to ye parce que Ala yɛrɛ ka hakɛ to Algérie to anw de jeli bɔnna ka Algérie ka indépendance d'a ma Mali y'o kɛ ni m'o to Ala fana t'o to i la hali ni fanga b'i la Ala b'i fanga ban Mauritanie u fana bɛ tila fila ye n'u ma fara Mali la wa tilali ma ban parce que dugu naani de kun kan ka tila la partition devait commencer au Mali d'abord ni Mali kun tilara n'u tilara o la Algérie fana kun bɛ tila Mauritanie bɛ tila Nigeria bɛ tila maintenant Mali ta bɔra la
ni ala sɔnna ma Mali ta bɔra la pewu. Donc Algérie bɛ ka taa fɛn fɛn kɛ conseil de sécurité la ni panga politique fɛn fɛn kɛ ka taa jamanaw nɔfɛ nin bɛɛ kun ye Tenzawatène ni wɛn datugulen min b'u da la. O datugulen min b'u da la an'u tɛ pétrole sɔrɔ bilen. O kɔni tɛ se ka don tuguni. Maintenant ko pétrole bɔnnen de bɛ yen. O tɛ se ka don tuguni. I b'i ɲɛ jɔ pétrole la de a barikonba hali tɛ dan a la. Tenzawatène ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn. Donc o de la ne ko maliyɛnw ma nin ye wagati ye an bɛɛ k'an ɲɛsin an ka armée dɛmɛ an ka bɔ kuma kuntan ninnu kɔnɔ n'an bɛ wuli an ka fɔ Tenzawatène n'an bɛ sunɔgɔ an ka fɔ Tenzawatène n'an m'an da an ka fɔ Tenzawatène parce que Tenzawatène sanu a n'a pétrole anw fana n'an wasa don o la don n'a nata la an tɛna a tun b'a f'i ɲɛna ko Mali ka Mitkara Jarati. Donc Irisi bɛ sɔn ka ani Algérie ka teriya bila kɛrɛfɛ k'i pro Mali ka nin ko in na. Mais o bilara o. Irisiw ka général dɔ taara fo Gat ka formation stoppé ka tila ka kangari don na ko si jamais n'a ye Mali attaqué an ma Mali attaqué a ye Irisi de attaqué parce que désormais coopération militaire bɛ Mali ni Irisi cɛ. O signera ka ban. An y'o signé yanni an ka bɔ session na parce que a fɔra an ɲɛna ko n'an ma nin signé ko kɛlɛ wɛrɛ bɛ nalen. A bɛ nalen. Tenzawatène kun dɔnnen don a mɛnna. Mais mɔgɔw tun t'a dɔn ko kɛlɛ de bɛ na taa. N Maliki Jawo ye nin annonce k'a ka discours la ko a ma daminɛ fɔlɔ parce que an tɔ ye an bɛ taa jugu minɛ f'a ka yɔrɔ laban na ko on va bouter les terroristes hors du territoire du Mali a kɛra ka taa sigi a ka Burkina an bɛɛ sigilen bɛ nin kan o anw bɛɛ b'a dɔn nin fɛn mun bɛ yen. Ayi ne y'ale sɔrɔ yen o. Voilà. 2006. Voilà. An ɲɔgɔn sɔrɔ yen o y'a sɔrɔ Alamu Adi Ilienne. Voilà. O ye Kidali gouverneur ye. C'est à dire Kassim ne bɛ fɛ maliyɛn ka mun faamuya. Wallahi ko fila tɛ transition bolo Mali ko kɔ. A dalen no kɛnɛ kan o. Politique ko kuma tɛ mɔgɔ ko kuma tɛ jamana in bɛ bɔ nin kɔnɔ cogo di parce que n'an ma bɔ nin na an bɛ ka fɛn fɛn ɲini an t'a sɔrɔ. Ayiwa mais fɔma Ukraine ka kuma in ka nin fɔ ka tila k'i sigi k'i jɔ a kɔrɔ Mali ka sɛbɛn ci Nations Unies na da tɛ ka don o la foyi tɛ ka bɔ a la donc min fɔra k'a fɔ ko u bɛ ka laɲini kɛ ka na kɛlɛ sinsin an fɛ yan a ko kɛra tiɲɛ ye sa quoi parce que mɔgɔ si ma foyi faamuya halisa diɲɛ seleke naani ma Ukraine jalaki o. Ayi Kassim ne bɛna mun f'i ɲɛna. Dɔ ko don la dɔ ko ne ma ko fa bɛ ne la ne ko n ko Ukraine guerre bɛ ka labɛn Mali de la. I y'a fɔ yan yɛrɛ. Bon a don. I y'a fɔ yan yɛrɛ. Caman ko fa bɛ nin cɛ in na ne bɛ fɛ ka mun faamuya yɛrɛfɔ man ne mais moi j'ai fait la formation des questions de défense guerre géostratégique géopolitique an ye dɔɔnin kalan o la quoi wa an ka renseignement bɛɛ yɛrɛ tɛ bɔ yan. Kassim b'a f'i ɲɛna ni kɛ Dorta ye réunion kɛ Paris bi 48 heures min bɔra la n b'a résultat d'i ma. U b'an infiltrer cogo min na an fana b'o infiltrer ten de. Maintenant ne bɛna mun f'i ɲɛna. C'est la guerre entre l'OTAN et la Russie au Mali. O de bɛ yen sisan. O de bɛ yen depuis kuma jan. Mali ma plainte don Faransi kama k'a y'a bolo minɛ wa. O kɛra. O examiné na wa. O ma lajɛ. U ko ko preuve t'an bolo ko ni preuve b'an bolo k'an k'a publier. Mais munna an k'olu ma u ka kɛnɛ sigi an ka na ni preuve ye. U ko k'o tɛ kɛ. Les preuves de la vérité. K'o tɛ kɛ. O tɛna kɛ mais an fana tɛ foyi d'u ma. U ko k'o tɛ kɛ dɛ. Parce que diɲɛ kɛnɛ kan parce que n'o kɛra Amérique kɔ bɛ bɔ fiɲɛ la Faransi kɔ bɛ bɔ fiɲɛ la. O n'u kɔ la. Kassim ne bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna. Union européenne ye réunion de kɛ. Ko leur destin est lié à l'Afrique. U y'a fɔ u m'a dogo yɛrɛ. U mago bɛ anw ka pétrole n'an ka gaz min bɛ yen o de programmelen don k'olu ka diɲɛlatigɛ garanti donc n'olu ka survie bɛ anw fɛ yan n'anw nana fɔ k'olu t'o survie k'u bolo tɛ da o kan kɛlɛ bɛ ban. A tɛ ban. Donc mɔgɔ k'a bila u kun na ko c'est une guerre de survie qui est engagée Kassim ninnu mago bɛ Mali la hali ni maliyɛn foyi tɛ yan. U mago tɛ maliyɛnw yɛrɛ la yɛrɛ. N ko ni wa n'an bɛɛ sara u mago b'an ka dugukolo la. U mago foyi tɛ maliyɛnw na. Parce que mɔgɔw ma min faamuya Mali ye koba de tiɲɛ ninnu ye fɛnba de tiɲɛ n'u ye mɔgɔ ye général Mengoro ka kuma ta k'a lagosi mais siɲɛ joli u bɛ bɔ ka kalo 7 ko an ka sa yan ou bien jamanadenw ka muruti jeli ka bɔ maliyɛn ka sa u ma jugu ni mɔgɔ kelen saya yan. U y'o fɔ ayi mais fɔ ma bi kɛlɛ in fana na min ye kunnafoni di kɛlɛ ye an maliyɛn dama de bɛ ɲɔgɔn na koyi. An yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na. Jamana wɛrɛ mɔgɔ fosi t'a la dɛ. An maliyɛn dama de bɛ ɲɔgɔn na n'i ye réseau ta k'a lajɛ minnu b'a kuma fɔ minnu bɛ sekɔrɔma dondoli kɛ minnu bɛ dɛmɛli kɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ maa min don mɔgɔ minnu b'u kɔfɛ a bɛɛ dɔnnen radio fara télé n'a journal la fɛn bɛɛ lajɛlen kan a bɛɛ dɔnnen don
mais kati ma wɛrɛw tɛ dɛ mo b'a fɔ ni ne dɔw ye b'a ko IBB k'a kɛ tan IBB k'a kɛ tan IBB kunna jara ale ye jamanaden ɲumanw sɔrɔ wa o kɔfɛ fɛnɛ a fɛnɛ mesure dɔw ta min ni kulonkɛ t'a la IBB b'a ka mɔgɔw dɔn kati ne bɛ mun f'i ɲɛna peut-être an ka militaires tɛ ka état d'urgence déclaré parce que u sɔnnen don u yɛrɛ ɲɛ an bɛ se kɛlɛ la mais o man kan an bali kan tɛ an lakana voilà état d'urgence filɛ a bɛ bɛɛ bila sous le drapeau yɔrɔnin kelen état d'urgence n'a y'a décrété an bɛ mobilisation décrété ka jeunes ta ka t'u former 3 mois ka kɛlɛ kunbɛn Kacima an bɛ kɛlɛ de daminɛna koyi daminɛna dɛ SNJ bɛ ka former fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ mais il faut maintenant trouver des points d'enrôlement jeunes fɛn bɛ n'u ka kɛnɛ k'u ta ka t'u former fɔlɔ u ka kɛlɛ ɲɛdɔn maintenant n'i y'a ye e bɛ manamanakan fɔ an tɛ état d'urgence de la dɔw bɛ argument dɔ ta ko état d'urgence ko investisseurs tɛna an ka mɔgɔ bɛ investisseur la bi mɔgɔ tɛ ka investir yan mais non déjà yɛrɛ Katim diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ kan ka anw dɛmɛ an n'u bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani Chine bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani Russie bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani Iran bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani Turquie bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Corée ta o kɔnɔ o ka nɔgɔ o bɛna kɛ ala tɛmɛ mun de b'anw jɛ fɛn jumɛn bɛ yen n'o tɛ sɔrɔ ninnu ka jɛ kɔnɔ maintenant an tɛ mɔgɔ ka gɛrɛ la fɔ mɔgɔ ɲɛna fana ko a don ta a bɔ ta i ka jamana bɛ tile min fɛ u bɛ taa o sira de fɛ olu b'o de nɔfɛ yaya olu ta fɔ taa yan fɛ bɔ yan fɛ i kɛ tan olu t'o jate mais n ko ne dabali n bɛ fɛ dɔrɔn mɔgɔ ka mun faamuya kɛlɛ in kun tɛ ko Asimi tɔgɔ koyi mɔgɔ t'o dɔn walayi a kun ye sini ɲɛsigi de ye Mali denmisɛnnin minnu bɛ nale sini i da sera kuma ma sisan sini ma an ka baara kɛ n'o ye Kacim e k'a jateminɛ san 30 est-ce que anw ye baara kɛ maliyɛnya yɛrɛ kan bon tant que an ma baara kɛ maliyɛnya kan an bɛ fu de la c'est à dire maliyɛnya kɔrɔ ye mun ye hɔrɔnya in ye mun de ye danbetigiya in ye mun de ye tant que an ma maliyɛn yɛrɛ dilan ka maliyɛnya yɛrɛ ɲɛfɔ k'a fɔ maliyɛnya kɔrɔ ye nin ye k'o don ba la an bɛ fu dɔrɔn de la on a fait tout notre temps an ma baara kɛ mɔgɔ kan mais tiɲɛ ma baara kɛ mɔgɔ kan i ma fasoden ɲumanya dusu don a kɔnɔ i m'o fana taasira yira a la baara bɛɛ kɛra ne ko mun de bɛ faso kanu ko n'i taara Irisi la siya damadɔ bɛ yen jamana damadɔ bɛ yen n'i y'olu tɔgɔ fɔ u bɛ fɛn dɔw de yir'i la bagan dɔw u b'olu de yir'i la pour que k'a yir'i la k'a fɔ olu ka denmisɛnninw bɛ ka lamɔni a ye déjà k'a yira k'a fɔ ko nin jamana mɔgɔw ye nin bagan sugu in de ye bagan sugu de voilà bon n bɔlen Chine olu bɛ lamɔ ten de ne bɔra Chine i b'a dɔn ko chinois b'u ka denmisɛnninw de bila ka taa Mali yɛrɛ ambassade la ka taa Mali ka culture ɲini k'a ɲɛdɔn des enfants de 5 ans 4 ans 6 ans u bɛ ka taa Mali ka culture jumɛn k'a ɲini k'a dɔn wa u b'o kɛ ambassade caman na ka jamanaw ka culture dɔn wayi parce que n'i nana yen don min na i k'a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn ko min bɛ yen anw taara Chine très disponible i b'a dɔn ko foyi tɛ chinois ka culture n'a ni ɲɔgɔn cɛ n'a y'a sɔrɔ anw yɛrɛ tiɲɛnen tɛ wa u b'i bonya ni kan yɛrɛ tɛ non ni kan tɛ u n'an ka fɛn bɛɛ ye kelen maintenant an kan ka baara kɛ o de fɛnɛ kan c'est vrai an ni Irisi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo mais an bɛ mun sɔrɔ chinois bolo jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la ka développer ani Turquie bɛ se ka mun kɛ ka développer ani Iran bɛ se ka mun kɛ ka développer sans que mara ka fɔ mais sur la base du respect des principes Kacim bɛna min f'i ɲɛna fo ka taa Asimi ninnu sa u tɛ koja Union européenne jamana parce que Asimi ye ko 3 de kɛ o bɛɛ Union européenne tana ye a fɔlɔ cɛw ni cɛw ka ɲɔgɔn kanu ou bien muso ka ɲɔgɔn kanu kuma tɛ se ka se furu ma k'o tɛ kɛ Mali kɔnɔ bilen pewu a y'o fɔ bon olu tun ka wari bɛɛ bɛ don o la o ko ten dɛ a filanan k'anw ka dugujukɔrɔ fɛn ye anw yɛrɛ de ta ye anw de sago b'a la a tɛ di maa ci ma a sabanan maa si tɛ jamana in tila wa n'i y'a tila ko kuma fɔ an b'i da fara f'i tɔn wa n'i y'a fɔ o kɔrɔ k'i ye terroriste ni nin ma bɛn u ma o tɛ jouer ye dɛ o de y'a kɛ hali Mali ka constitution kuma in man u t'a kuma fɛ surtout kan min donna ba la n k'u ka mɔgɔw bɛ yan k'an ka kan in donni ba la ka kɛlɛ voilà e bɛ se k'a faamuya cogo di k'an ka kan donni ba la ko kun ka kɛ gɛlɛya ye Mali yɛrɛ kɔnɔ parce que dɔw de bɛ yen parce que tubabukan kalan min b'u kunkolo la o miirina de b'u la wa u bɛ baara kɛ n'o de ye o de y'a kɛ u tɛ se ka nafa ɲɛ u ka jamana ye parce que e bɛ miiri ni walikan de ye e bɛ jatigi ni wali jati ye e bɛ bɔ nɔgɔ la cogo di o la i tɛ se donc fo maliyɛnw k'a faamuya ko an bɛ taa sira mun kan yɛrɛ sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ la quoi maintenant yɛrɛ sɔrɔ n'a kɔlɔlɔ fɛnɛ don yɛrɛ sɔrɔ n'a gɛlɛya o t'a ko Modibo Keyita Asimi bɛ ka min kɛ a ka girin ni Modibo Keyita ta ye siɲɛ 10
Même misali saba dɔrɔn di ma min b'a yira k'a fɔ ko Hakim bɛ Modibo Keyita yɛrɛ ɲɛ. Modibo Keyita ye jamana mara mais a ma jamana jɔli daminɛ jamana duguma ka yɛlɛ. Ka dugutigiw don ba la. Ka laadatigiw don ba la. O ma kɛ hali n'a tun bɛ kuma an ka laada kan. Hali n'a tun bɛ kuma an ka taabolo kan. Mais ka dugu jɔli daminɛ olu la o ma kɛ. C'est vrai a tun bɛ collectivisme socialisme fɔ. Mais ka tali kɛ an yɛrɛ ka fɛnw kan a kumaw tun bɛ fɔ mais a baaraw tun ma kɛ. Sisan an y'o baara daminɛ. Éducation aux valeurs, le programme d'éducation aux valeurs. Mun daminɛna sa i b'a dɔn ko nin ye maliyɛn dilanyɔrɔ ya mais programme d'éducation aux valeurs mun b'a ɲa bɔbɔw ka culture bɛ yen bamananw ta bɛ yen fulaw ta bɛ yen an kan ka liste dɔ de kɛ la liste des valeurs baara bɛ kɛ mun kan maintenant an ka kodɔnnaw i n'a fɔ Njayi i n'a fɔ Iba Njayi i n'a fɔ mɔgɔ caman Mamudu Bamanu k'u wele a ye na kuma dɛ maaya ye jumɛn ye maliyɛnya ye jumɛn ye ka tɛmɛ an kan ka baara min kɛ bi i b'o dɔn wa an kan ka baara de kɛ ka jamu bɛɛ ɲini ni jamu in nin dara kun jumɛn na ni jamu mɔgɔ ye jɔn ye k'o ɲini k'o dɔn ni dugu in sigira cogo jumɛn mun ye nin dugu in tɔgɔ da nin na k'o ɲini k'o dɔn munna nin kɛra tan munna nin kɛra tan o tɛ k'an yɛrɛ dɔn sa wa voilà n'an m'o baaraw kɛ an bɛ ka fɛn fɛn fɔ maaw ye k'o fɔ maaw ye k'o fɔ an denw ye u k'a dɔn ko n'a fɔra ko Tarawele sɔrɔla mun fɛ Tarawele tun bɛ sɔn mun ma Tarawele tun tɛ sɔn mun ma a tana ye mun ye Jara ye mun ye jamu jumɛn ni jamu jumɛn ye Jara ye u bɛ sɔn mun ma u tɛ sɔn mun ma dutigiya kɔrɔ ye mun ye munna an ko kɔrɔkɛya munna an ko sinankunya munna i banicinin ye nin ye munna i bɛnkɛ ye nin ye munna fɔ n b'a ye da sera kuma ma parce que tubabu b'a fɔ fɛn dɔ ma ko cousin voilà anw fɛ yan an b'a fɔ min ma ko cousin voilà o tɛ voilà i tɛnɛmuso den voilà o y'i cousin ye voilà mais i fa dɔgɔkɛ den voilà o y'i frère de o y'i frère de voilà maa b'a fɔ a bɛɛ ma ko cousin a bɛɛ ye cousin k'a sɔrɔ o tɛ cousin de don an y'a ta walikan de la maintenant n'anw ma f'an ka segin an yɛrɛ ma de e k'an ka sow lajɛ an ka sow maracogo lajɛ bi Kasim mɔgɔw bɛ bɔ ka ɲɔgɔn nɛni mun kɛ n b'a f'i ɲɛna bi dɔ ye ne ɲininka ko ko mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn nɛni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn hayiba ne ko n ko démocratie nana ni nin ye a tigi ko fɔ n ma ko cogo di n ko nin daminɛna Alpha Umaru Kunare ni Cɛwule Madu Konate la Alpha ni Cɛwule Madu Konate to débat la ka don a ka vie privée la k'a hayiba k'a lebu k'a nege bɔ mɔgɔw la depuis o don fo bi maliyɛn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn hayiba minnu bɛ politique ko kɛ n'u ma bɛn a la n'u bɔra u bɛ taa ɲɔgɔn lebu minnu bɛna min kɛ Gino tɛ yen bilen démocratie nana ni ɲɔgɔn hayiba de an ma misali ɲuman sɔrɔ kow la o depuis o waati ne siranna n ko nin ye fɛn min ye nin ma ɲi Kasim mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ kɛlɛ bilayi e mana fɛn min kɛ ne ye e t'o kuma fɔ dɔ de bɛ taa fɔ ne ɲɛna ko fɔ ma e pourtant e bɛ ka Kasim kɛlɛ a ye nin k'i ye dɛ e ma miiri dɛ mais o mɔgɔ tɛ yen bi parce que dɔ de kan ka taa f'i ɲɛna ko karisa e bɛ ka nin kɛlɛ pourtant a ye nin k'i ye mais n'an y'a sɔ ni makɔrɔni kɛ t'a la dɔrɔn a ye Gino de bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ plateau sanfɛ Gino bɛ poyi de bon Gino o de tun tɛ anw taabolo ye a bɛ fɔ ko ka Gino de mara surtout ni ye cɛ ye cɛya de ye o de tun ye an taabolo ye ne ye ko kɛnɛ la cogo cogo ko sinikan ko jakumabo don ko n'a bɛ surukubo don ko n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ ko kuma bɛ kuma na ka n'a fɔ maa ma mais bi an bɛ tila ka ɲɔgɔn fa ni ɲɔgɔn ba nɛni ka tila k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i b'a fɔ ko fa ni ba tɛ da la bilen c'est à dire Kasim f'an ka baara kɛ maliyɛnya de kan an ka baara kɛ an taabolo kan an ka bila kunna k'an bɛɛ de kun tiɲɛna quoi ne b'o de fɔ mɔgɔ ɲɛna ne tɛ ka kuma tɛ ko ne fɔ ma ka ɲi koyi an si kun man ɲi parce que an kun bɛ situation dɔ la yɛrɛmabila de kun don maintenant n'an bɛ fɛ k'an yɛrɛ ta hali mɔgɔ den ɲɛna Kasim i man ka nkalon tigɛ i den ɲɛna o mais anw yɛrɛ b'an sigi n'i y'o kɛ n k'a fɔ ko e y'o k'ale ɲɛna ka ban mais ayi n ko denmisɛnnin filɛ nin ye u yɛrɛ bɛ téléphone ta k'u to so kɔnɔ u b'a fɔ ko ne bɛ yan fɛ parce que fa yɛrɛ b'a to so kɔnɔ k'a fɔ non n bɛ voyage la mais an yɛrɛ bɛ denmisɛnninw dege nkalon tigɛ la depuis bi mɔgɔ si tɛ cadeau d'a den ma k'a ye tiɲɛ fɔ ayi mais e yɛrɛ bɛ nkalon tigɛ i den ɲɛna ba bɛ nkalon tigɛ i den ɲɛna fa bɛ na o b'a ka gulɔ min den ɲɛna a bɛ kɛ den kɔnɔ ko gulɔ min ko y'u taabolo dɔ de ba bɛ na fɛnɛ o bɛ malangoloya kɛ denmuso b'o kalama a bɛ kɛ denmuso kɔnɔ k'o fɛnɛ y'a kɛcogo ɲuman dɔ ye ba bɛ tila ka a muso denw ba dɔgɔya denw yɛrɛ sigilen ɲɛna maintenant e bɛ fɛ cogo di olu denw ka ladamu o tɛ se maintenant olu fɛnɛ b'a fɔ ko ja ko mama ka papa neni o de y'a kɛ ou bien i b'a sɔrɔ ba fɛnɛ bɛ fa bɔrɔntɔ hali ni fa ko k'a bɛ kuma a b'a fɔ i da bɔ kuma na fa b'i mɔsɔn i b'a fɔ k'a den o denmuso fɛnɛ b'a kɔnɔ ko mara kɛcogo de ye donc Kasim f'an ka segin de an yɛrɛ ma
anga sikin antabolo ma anga sikin malien ma c'est pour cela le programme national d'éducation aux valeurs ni ministre de la refondation a damine aka do bala ka ko to segetege parce que ni nana fo ki ba do demtenu na ka soro faw ma famia ka soro baw ma famia ka soro an yere ma mali tabolo don refondation be damine malien jogo courant dila malien courant tina koy ne de ba jetina ko ne kuma ka faso ka nafolo shun na ne ka bola ne de ba jetina ko a ne service public baray ne kuma ta privé la na ne ko to nganye kin public barama a gouvernement ne bla baramina ne kan go kanyema ni e jamana tai ne kan go mogoto ne kan go matrafa pour que ni ne mogo nyala jamana din wore kun nyala mais na fara ko mi jamana tai o de be kien ko blay jamana ka mobile fle al na tulu bana do ba joka fo ka weleli ke ko mobile tulu bana mais nous yera ka mobile tulu bana o bagla mais kini ali to do tulu ko la kana fo a tulu ta kumbala ne oke mais o te gouvernement ka mobile be duma o te entretien kala mais où est-ce que vous entretenez parce que le gouvernement a dit faut m'en atteler qui veut le tout sinon on a bu wati ko ni bana peu problème faut être là ambi fo ba inali la ba iye 6 sabada ama amolu maray a folo ouais sente la be baram nge dibila na an nyeto yi ana an sigo ga ire kun de la ka fo na re na hors micro ouais ko anga la je na mse ka commission ta kelengele u kana ikunyo fo yena mais bisuina ana se jaw ma ka nyefay flana éducation aux valeurs ouais fo may dasra ko ba ma bi de ouais ani anga du bon mo ko be nyina ngo iye feno fo demsenu o hagli ka di de ibaro ko demseni na bi bunya ni en galon tika ina bi ni ngado ko sike ko tiendo voilà o ko e mi fo en galon ouais mais ladam kamani arega ko famia to ko atafo jamais qui en galon tika ko papa qu'est-ce que mi fo ça o tien voilà mais atafo jamais qui en galon tika mais ni ye mogoye iye dametige horonye ibabo ko tiena nya fo nga chete kana ki tabule da mai c'est ça foma du na madlan jamanate oui ambi fo merci ni kuma kunje kuma mbi bolo pour nga saka bitawuli mu mene bolo dron ki fo ka kla ka fo parti politique nyana ante politique wakati la wala nga bolo di nyoma nga jamana jo ka kin mo fili sunu nte aish jamana ma nya bolo anga ya fadeli mimi se ka minke ango bla wala ko barake jamana inte ma chita ya on de taru wa te ka jo francine ate jo États-Unis ye abi jo onde anga bo farali kono anga fara nyogonga anga nga jamana jo anga ya fa nyogoma anga le ka jamana blani be sanfé unanimité tse ka kere mais munumbe nu an ira do kamake anga bo anga ni bara njoroma tinti mimi se mina anga na malo anga jamana de do akiena mbolo malo ateo peut-être an nan ko ngamba ke anga tese mais na maya nunu me ka te ka ke anga nyogon bolo ma deme an bera jelen ka je ka ke ne bo o de fo am nyogon soro sudun ke yoro la am nyogon soro dengudi ke yoro la mais muna anti nyogon soro jamana mi yere be ka shudu ka tin jamana kun ferele ne do wallahi mari kunte maintenant o te dore yo anya fo ne ko bema ngo ibeka kume jamana fe ko mais ibeka ma fanga imara fo ta ibeka bo fanga la kuma ne kume bo akama ngo ma fanga mara amate ka fanga mara la place de la mun kada ere o mateka ke maintenant ala de an kuna ja nunu nana kakim nunu an bo fen fla ne be mali deme kan nunu deme ko fla de kama ni nunu kumana nyangma atoro an be fagara ebo don ne do kun fla kan te shinga so be kan yini mo tenta ro don ni nunu kumana mali kumbe ka binde mali kumbe shiti libre de la o ya topedi donc kama amara bachili yo 7b voilà ako ko munu be ibeka wakati sanga bima voilà ku ka bloku na ko jamana yare de kunte ate jamana kumbe shiti libre de la jamana de kunte ko bintore uyu bolo jo akoro pati na kun bina mi ngbe bo ala mo tado ka dan o drama on manga politique keleke on manga politique kuma fo anga kuma ni mali anga kuma ni faso yi katin ka fo benyana on be boka kuma me se ka fili nan fili la mali nga ya fama anga kuma kunye jamana ko droin pati katin jamana kene de ko ngone kuma wotro de pousser le wotro pousser ka jege fereke
ka ba gɛn kɛ ka saga gɛn kɛ sanfili kelen na an bɛ taa sagaw ni fɛnw gɛn anw ma malola ka fosew bɔ ka fɛn bɛɛ kɛ an bɔra du kɔnɔ du min ni an lamɔna n'a ye sanfili y'anw lamɔ de a kun tɛ siana hali munna ne tɛ sigɛrɛti min don fɔlɔ min na ne ko n bɛ sigɛrɛti jɔ n da la ani ne bɛnkɛ k'a fɔ ko nin ye mun ye a ye ne ko fɔ n y'a bila n kun a ye n ka pantalon ni n ka fɛn bɛɛ jeni depuis don fo bi sigɛrɛti ka haramu ne la kuma tɛ gulɔ ma wa ni mɔgɔ wɛrɛ kun y'a yi da a bɛ ko da i kan ne yɛrɛ a kun tɛ si an ka denmisɛnnin na lamini ne ka bɔ k'i jɔlen k'i nɔrɔ hali sini ne ka kare kɔnɔ a tɛ si la ne k'i jɔlen fɛnkɛ ko t'o la ne dontɔ n'aw m'an fo ni n bɔra min na aw kama mun na aw m'an fo parce que an y'an faw fo k'an baw fo k'u ka fɛnw minɛ donc vraiment mɔgɔ k'a faamuya an ta ye faso ko dɔrɔn de ye an bɛ fɛ de Mali ye juru min don an na k'a sara sinon ni fɛn ko don kati ne kun tɛna CNT la dɛ n bɛ min sɔrɔ tiɲɛ na a kun bɛ n bɔ mais n bɛ ka nin pilasi min fɛnɛ kɛ wari tɛ dɛ mais an bɛ ka jɔyɔrɔ min fa a fɛnɛ bɛ jamana bɔ nin na k'i fo k'a fɔ communicateurs bɛɛ an ka communication kɛ Mali ye anw maliyɛn dama de bɛ ɲɔgɔn na sa i n'a fɔ i ye min fɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ maintenant mun na an bɛ ɲɔgɔn na mun kama an ko question posé an n b'i fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ka jamana ɲɛmɔgɔw fo k'a sigi k'a fɔ ko minnu b'a la kɛlɛ tɛ Choguel ni Asimi cɛ a m'a fɔ k'a b'a bila a ma deli ka fɔ k'a ka danaya t'a kan wa kɛlɛ tɛ Sadio ni Asimi cɛ 5 colonels bɛ i n'a fɔ ko 1 égale à 0 mɔgɔ kelen ko kuma tɛ yen an bɛɛ de bɛ jɛ ka jamana jɔ n b'o sɛbɛnciya k'o d'u ma ko fɔnba de y'a f'u ɲɛna ko foyi tɛ yen mais minnu bɛ ka taa kuma lankolon fɔ u kana baara kɛ n'a yɛrɛ olu bɛ balo o propagande de la hakɛto bɛ nin na Salala Mamadu Salim k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Abubakar Sidiki Fama min ye CNT commission santé o ɲɛmaa don parti APDM ka taa fara Korema kan o bɛɛ lajɛlen a b'olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fana jɔyɔrɔbaw b'a bolo an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an b'a dɔn k'a fɔ baara ka ca aw bolo aw bɛ écoute la sisan kuma tɛ loi organique caman b'aw fɛ yen aw ka fɛnw mission fana bɛ senna dugu kɔnɔna na ani maaw bɛ taa don o don e yɛrɛ ka bureau ye n'i ma banja dɔ ɲini mɔgɔw bɛ don o don an b'i fo fana parce que i ye document caman fana d'an ma an fana ka se ka jamana in dɔn i yɛrɛ bɛ ka garisɛgɛ sɔrɔ ka document baw sɔrɔ i bɛ k'u d'an fana ma a bɛ k'an dɛmɛ kosɛbɛ an ka baaraw la an b'i fo fana na Keba Jalo ko baara ɲɛna Falaye Keyita an b'a fɔ ko k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 9 kunnafoniw an na olu di aw ma a k'an bɛn Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala ka fajiri k'an garisɛgɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn sini. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es bachelier,